Magazine du Mali filɛbagaw aw ni ɲankuma aw bisimila ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mopti mara kɔni kɔnɔna la an ka finitigilakaw sera ka fo bagan 600 bonyanko min kun siɲalen don k'o de récupérer. Aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko ministre de l'économie et des finances n'o ye gouverneur Aluseni Sanoye ale kɔni ye audience sɔrɔ ni Désiré Guédon ye min ye administrateur ye Banque africaine et de développement la. Ka dansigilikɛ ni bakuruba in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sɛnɛ ta fan kɔni fɛ ko Sikasokaw nisɔndiyalenba de don ɲinan ka d'a kan sɛnɛfɛnw ɲɛna nka ɲɔnɔnkaw kɔni fɛ yen olu nisɔngoyalen don ka kɛ sɛnɛfɛnw ɲɛbaliya ye. Komi n y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na Mali finitigilakaw ka mission spéciale min kɔni kɛra alamisa novembre kalo tile 10 tɛmɛlen na kɔni olu kɔni sera ka fo bagan 600 bonyanko de récupérer. Bagan min bɛ tali kɛ misi, fali, saga ani baw la. A bagandi kɛra Somadugu kɔnɔna la fɛn min ye Mopti mara ye wa a kɛra Mali ka autorité caman ɲɛna fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la opération Maliko ka lasigiden n'o ye commandant Amadou Touré ye a kɛl'o ɲɛna. Tuguni Soy maire fana n'o ye Baba Diallo ye ale kɔni kɔntannen don ka d'a kan ale yɛrɛ sera k'a ka misi ye ni misi récupérelen ninnu na wa a bɛ ka finitigilakaw fana fo k'u barikada a bɛ ka population fana wele k'u ka finitigilakaw dɛmɛ hali sisan u ka baara la walasa ka dansigili kɛ banbagaci walew. A ko in fɛn bɛɛ kɔni kɛra sufurulayi kan de kɔnɔ. Komi n y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na ntɛnɛndon novembre kalo tile 14 san 2022 tɛmɛlen na ministre de l'économie et des finances n'o ye Aluseni Sanoye ale ye audience sɔrɔ ni Désiré Guédon ye min ye Mali ka lasigiden ye Banque africaine et de développement na. Désiré kɔni sa a talen kɔ a yɛrɛ yira ministre la ale ni fɛnɛ a ye ladilikan dɔw ɲin'a fɛ. Ladilikan ninnu tɛmɛlen kɔfɛ sa ministre kɔni ye Désiré félicité n'a ka nin jɔyɔrɔ in ye ani fɛnɛ a ye Mali autorité ka orientation fɛnɛ yira a la orientation min bɛ thème économie ni finance ninnu kɔni na Mali kɔnɔ ale ni politique la. Désiré fɛnɛ kɔni y'a yira audience in kɔnɔna na sa k'ale kɔni nisɔndiyara ni Mali ka orientation ko in ye wa ko ministre bɛ se ka a hakili latigɛ ka d'a kan k'ale bɛna se ka Mali ka intérêt kɔni défend ni institution in kɔnɔ. Ka dansigilikɛ nin kunnafoniya in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sɛnɛ ka bolo kɔni kan ko Sikasokaw kɔni nisɔndiyalen don ɲinan sɛnɛfɛnko la. O hukumu kɔnɔna na sa Sikaso bureau statistique chef n'o ye Musa Dambele ye ale kɔni ko ɲinan kɔni ko Sikaso bɛ se ka nisɔndiya ka d'a kan ko Sikaso bɛ se ka fo sɛnɛfɛn tɔni 1,000,000 ale ni 300 bonyanko kɔni sɔrɔ. Nka fɛn min ye ɲɔnɔnkaw kɔni fɛ yen sa olu nisɔngoyalen don ka d'a kan olu kɔni ko san tɛmɛlenw kɔni na k'u tun bɛ se ka fo bɔrɔ 50, 60 walima tuma dɔw la 65 sɔrɔ hectare kelen na nka ko ɲinan ko dɔw yɛrɛ ma se ka bɔrɔ 30 sɔrɔ wa ko dɔw yɛrɛ ma bɔrɔ 20 yɛrɛ fɛnɛ dafa. Nin kuma in kɔni laselen don Mamadou Koulibaly fɛn min ye zone officier o ye délégué Kuru Mari ɲɔnɔ mara kɔnɔna la. Ale kɔni ko sa ko nin ko in bɛɛ gulonna engrais ko de la ko ka d'a kan k'u ma engrais sɔrɔ joona ko engrais yɛrɛ sɔrɔla k'a sɔrɔ sɛnɛfɛnw ye kalo 2 bonyanko de sɔrɔ ka ban. Ni ne tun bɛ dansigili kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la aw k'an bɛn Magazine du Mali sanfɛ.